Meta kibarani walde du ateriya do bi yan fere ko lemba intaro ni ba donda ela dasake sa mbadon odi ga subi yan fela ina o dasaken awo to kirigara do be to ntadon nununga tara mu den sugere egi semba bela sa ne la yuga ne dimi ne targe ba bono kokoro I semba bela ne rebe ntanya ni yere esi kungolo wagene me akelle la dugu gono ima faranga ne kila ka fukibe nkele ka fale korogaga ela mu den sugere mama me ko be sugom na baraka sa sizoro itende mga kella fi tage manam na ka foy Dura bala ante ka siga ɲɔgɔn ye no ante ka siga ɲɔgɔn ko de ka ca quoi ma aberi bon nambi ese ba do ne yɛrɛ mago ba de tun bɛ la ka kuma I fɛ quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Elisa ka ko la I b'a kalama tile 2 na bɛna ka semaine 2 bɔ Elisa teriw mɔgɔ minnu b'a dɔn minnu t'a dɔn ni mɔgɔ ne ye o bɛɛ bɛ ka ne ɲininka o tuma na Elisa ko bɛ I bolo da jumɛn na ne kɔni tɛ e t'a dɔn dɛ mais ne n ta fɔ mɔgɔw ye n ta nin bila ne y'a bɛɛ ɲɛfɔ est-ce que I y'a faamuya I tanti n'o Mira ye an bɛɛ b'a dɔn Mira ka ko ka gɛlɛn o gɛlɛya dan ye mais e de bɛ se k'i ka décision ta Mira tɛ se k'i ka du dilan I place la dɛ ne kɔni ye n dalakan di Bala Bala n bɛna min f'i ɲɛna n'o y'a sɔrɔ denmuso ni furuli tɛ sɛbɛn ma o fɔ ne ɲɛna sabula ne ye n dalakan di dugu kɔnɔ Dura I ye tiɲɛ fɔ kosɛbɛ n yɛrɛ fɛnɛ mɛnna mɔgɔw bɛ ka ɲininka wa ni denmuso de bɛ ɲɔgɔn kan waati bɛɛ a y'a ka solon na nin kan bɛɛ lajɛlen fɔ n ye n bɛ ka n tanti ɲinɛ gasi sigi ani n dɔgɔmuso min ko k'a t'a fɛ n bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ walasa o ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min hali n'an tɛ ɲɔgɔn ye ka caya mais n yɛrɛ bɛ baara la dugu ma nka Dura I hakili latigɛ n tɛ nin kɛ kuma fila ye dugu in kɔnɔ fɛn min ye Elisa ka ko ye o filimu banna e yɛrɛ de b'o boliboli tɔ bɛɛ kɛ sini ni Ala ye dugu ɲuman jɛ n y'a fɔ jeliba ye a bɛ na aw bɛ da ɲɔgɔn kan a bɛ taa ko tɔ sira bɛ tagama kɛ a diyara n balimaw ye o Elisa in bɛ don a ma diya u ye o Elisa bɛ don n'u ko k'u tɛ Elisa ye ko parce que a ma den sɔrɔ n kalela Ala la mais muso ta ka bɔ yan an bɛ taa fan wɛrɛ fɛ i hakili latigɛ n tɛ kɛ kuma fila fiyewu o situation aw b'o jiri n'Ala sɔnna a ma o faamuyara Bala n y'a mɛn fɛnɛ ko denni nangaraba dɔ nana sisan ko I tanti ka musola nalen ko tisa wa tisa je sais pas yala o ko bɛ cogo di k'i bɛn'o furu Dura i hakili kɛ kelen e kɔni bɔra ne tɛna don foyi da fɛ dugu in kɔnɔ e tɛ bɔ fɛn min kalama n yɛrɛ dɔgɔmuso n tanti denmusonin min bɛ yen ko bebe o de ye nin kuma ɲɛfɔ n ye ko dɔ bɔra du kɔnɔ ko Tisha ale ni a bamuso cira ɲɔgɔn na butigi kɔnɔ k'a bɛn'o de di ne ma ko ne ko furu ne yɛrɛ ni Tisha ye ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan fɔlɔ yɛrɛ i hakili latigɛ o la olu ye kuma fu de ye o ye ne tanti ka décision de moi je m'en fous de ça i y'a faamuya Dura ok problème t'a la Bala n y'a faamu voilà komi n yɛrɛ ka teli n bɛna taa ci dɔ la mais n'a kɛra cogoya min na an bɛ to ka ɲɔgɔn kunnafoni quoi tɛ baasi an kana fama ɲɔgɔn ma tɛ baasi est-ce que I y'a faamuya ne n y'a f'i ye cogo min na sini voilà n b'i wele inchallah awɔ n'Ala sɔnna ni Ala sɔnna n b'i ka wele kɔnɔ o bɛɛ b'a mɛn ok k'an bɛn o la voilà k'an bɛn awɔ ndaga wuli ne yɛrɛ dabali ba ne terimuso tɔ siga ko la ka ne yɛrɛ kalala fili sa tɔ si kɔrɔkɛ ba darage kana bamuso de kɛra k'i balamin'o ka ko de da la wa munna o la n dabali ma ban n'a fɔra ko furu tigɛ sɔrɔ u kɛlen don k'i balamini ba dara ka furuko da la a bancinin yɛrɛ kɛlen k'i balamini ba dara ka furuko da la i tɛ kuma i terimuso tɔ si fɛ bɛɛ kun ko yen nɔ ye tɔsi nɔ tɛ a bancinin nɔ tɛ nka daga wuli ba dara b'a yɛrɛ de kɛ cɛ ye e de b'i ka wari bɔ e de b'i muso furu bɛɛ ta di i muso ye n daga wuli dɛ n dabali ma ban n'a fɔra ko furu tigɛ sɔrɔ u kɛlen don k'i balamini ba dara ka furuko da la a bancinin yɛrɛ kɛlen k'i balamini ba dara ka furuko da la i tɛ kuma i terimuso tɔ si fɛ
selenge yɛrɛ de ko ma nɔgɔ kana ni fɔ koyi wa i b'a kalama dɛ n daga wuli ko Badara bɔla muso min kɔ ko Eliza nin t'a furu yɔrɔ fɔlɔ ye o wa furu sala de kama den sɔrɔ wa i b'a kalama a fɔ ko n tɛ Badara yɛrɛ furu yɔrɔ fɔlɔ ye a ko ye muso min furu a ma den sɔrɔ o fɛ a banicinin n'a dɔgɔmuso jɔrɔyɔrɔ de ye nin ye k'a kana nin furu cogo min na n y'a faamuya sisan u fila si ma den sɔrɔ o de kama somɔgɔ ninnu fɛnɛ bannen don k'u tɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ yɛrɛ la somɔgɔw jo don o ye somɔgɔw jo ye fiyewu wa ne b'a dɔn Badara cɛ min ye a bɛ Eliza furu a ma mɔgɔ kati jalen ka Badara bɔ nin kelen kɔni a bɛ nin furu siga foyi t'a la n daga wuli u bɛ di ɲɔgɔn ma kɛ den b'a la de bolo a bɛ se ka kɛ n'u dira ɲɔgɔn ma u bɛ den sɔrɔ an ka tɛmɛ n'an ka ci ye Badara banicinin minɛ mɛna pele k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ma furu fɔlɔ wa nangarabaya minɛ falen a bɛ fasi sugu bɛɛ bɔ nin ko in na yan Tosi wa ube tima. Imana fila fɛn fɔ a bɛɛ bɛ bɛn ma. Mun ne bɛ yen nɔ? Badara dɔgɔmuso de tɛ ya. Awɔ, a dɔgɔmuso de ne. E ka ci dɔ de b'a bolo. Yɛrɛ wolo. Ne mago kun bɛ e yɛrɛ de la. N tɛ nin. N ye mun ne k'i la? I bɛ ye mun ne mɛn kan? O fɔ ɲɛna n ko mɛn. Samara min tigɛra i sen na a bɛnn'i ma. A fɔra ɲɛna k'i jamalen don. Ne ba, ni kuma t'i da, i t'o fɔ ne ɲɛna. Bɔ ne ka taga. Fini min bɛ ne la, i t'o da dɔn. Wa ne bɛ dumuni min kɛ, i t'o wari fɛnɛ da dɔn. I bɛ ɲininka mun de la? Kuma t'i da. N jamanen don, n jamanen tɛ. E ka foyi de t'o la. I y'a mɛn? Yɔrɔ e ni i tanti de kelen don k'i balamini Eliza ɲɛ k'o tɛ furu aw kɔrɔkɛ ma. E yɛrɛ min filɛ nin e ma furu kuma tɛ e yɛrɛ tanti ma. A diyara aw ye o Eliza bɛ furu ka don a ka du kɔnɔ. A ma diya aw ye o Eliza bɛ furu ka don a ka du kɔnɔ. Wa a b'a ye fɛnɛ. I kuma se kuma ma. I sera kuma de ma sisan nɔ. Hali n'a fɔra Eliza k'a bɛ furu ka don a ka du kɔnɔ a tɛ da o la. Komi e de ye ŋana ye, e de ye musokun ye, e k'a la don an ka so tantɔ an k'o lajɛ. N'o dabɔra min na, an bɛn'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. An bɛn'o ye. N'a y'a sɔrɔ e de bɛna sigi i kɔrɔkɛ kun ou bien i tanti de bɛna sigi i kɔrɔkɛ kun an bɛn'o fɛnɛ. I yɛrɛ tɔgɔ fɔlɔ. N yɛrɛ ka sira foyi t'o la. N'i jigi b'a kan ko Badara bɛna Eliza de furu, hali k'i jigi b'o kan. Badara bɛna muso min furu o dɔnnen don koyi. Hali ka t'i ci la o tɛ ɲɛnabɔ yan nɔ. Hali ni Badara ye muso 100 de ta a bɛ don e ta ni Eliza ma don a mɔgɔ si tɛ d'a kan. Ne ko e yɛrɛ dun fa sira wa ba sira e de bɛ nin ŋanaya kan fɔ la n'o don i tɛ t'i yɛrɛ sigi a kun a k'i furu i bɛ jɛnɛjala kare kɔnɔ ten tɔ. A basi a bɔra fa. Ne ka furu tɛ i ɲɛ sira la dɛ. N'i b'i ka manamana ko la fɛnɛ wa i k'a kun ta ka bɔ ne kan. Ne tɛ jɛn ni denmisɛnnin ka molobaliya ye. E yɛrɛ lajɛ de k'i ta i sanfɛ ka jigin dugu ma e k'e bɛɛ lajɛ ba ye k'e bɛ n'i jɔ ko ka manamanakan fɔ ne ma. N'i ye manamanakan fɔ ne b'i kɛ buru kɔnɔ k'i dun. Ala ko n'i tɛ maa dɔn i b'a fɔ ma ko e tɛ ne dɔn. Nka an tɔgɔ sɔrɔ i da an ma tila muso denwolola furu la jango denwolobali ma ni tɔgɔ sɔrɔ i da n bɛ n bolo sɔrɔ i ɲɛ yɔrɔ da ye. Ayi basi a bɔra fa. Est-ce que nin bɛ ne dɔn mais a k'a dɔn k'a ye dangala t'a kun. Eliza bɛ furu ka don du kɔnɔ piya ne d'a fɔ. I ka nin yɛrɛ lajɛ i bɛ nin lamɛn yan i jɔ manamanakan fɔ la mɔgɔ ɲɛ ten tɔ n tɛ kuma ni ne ye nin sɔrɔ tuguni ko nin ye ne ka jaga manamanakan fɔ ne ɲɛna wala i ba b'a di n tɛ kuma.